Alai, amta kuluba. Kunungo mi ye conseiller ministre ye. Juma septembre kalo tile tan ni kɔnɔntɔn ale y'a ka laadala ɲɔgɔnyew kɛ a ma se ka kɛ tarata tɛmɛnen araba tɛmɛnen a ma se ka kɛ o la sa kunun ko ɲɛmaya bɛɛ lajɛlen tun bɛ général Asimi bolo ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu taara min ye ministre ka baara kɛlen n'u ka baara bolodalen olu fana ɲɛfɔra ministre min bɛ yen sa na ale bɛ dugu jukɔrɔ nafako kunna ale ye sarakisɛ dɔ ta sa sarakisɛ min bɛna na ni yɛlɛma don permis ko la n'o ye sanu ɲinini ni dugujukɔrɔfɛnw ɲinini a tako filanan a yira sa k'a fɔ ko min ye sanubɔjɛkulu dɔ tun bɛ an fɛ yan Orescam Gold Mali SARL olu tun ye yamaruya sɔrɔ sa ka sanu yɛrɛ ni dugujukɔrɔfɛnw k'olu bɔli kɛ tako filanan hokumu kɔnɔna na yɔrɔ min kun dir'olu ma sa o tun ye mètre carré 16 buruburu 8 ye ka se k'o d'olu ma san 2015 kɔnɔna na jɛkulu min fana bɛ n'a bɛ fɔ ma sa ko société Minex SARL ale fana kun ye dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la makunkɛkaw fɛ yen Kɛɲɛba marabolo la permis minnu filɛ nin ye sa fala ye Orescam SARL ta n'o kun sigira sen kan san 2002 ka taa se Wani Oil SARL fana ma olu fana kun ye o permis ɲɔgɔnna fana sɔrɔ ka se ka baara kɛ dugujukɔrɔ nɔgɔ bɛ se ka bɔ cogo min kɛnɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa o ye mètre carré 42 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko kanjolekaw fɛ yen ka tulu ka kɔrɔnfɛ fan fɛ Kɛɲɛba mara la o Orescam dɔ dira ale ma ye san 2022 nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen dilen kɔfɛ fala ni baarakɛyɔrɔ fila in ma a yira k'a fɔ ko min ye falen kun kan ka don ko la tuguni i b'a dɔn k'a fɔ anw ye sariya kuraw ta yaasa ka se ka ko ninnu bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ka bɛn ni an ka code minier kura o taacogow ye o la sa yɛlɛma o kɔni donna baara la décret min tara sa u bɛna kurakurayali kɛ nin y'a siɲɛ filanan ye min Orescam ye sa ale ka se ka fɛn sɔrɔ min ye décret filanan min bɛ yen n'o taara o bɛ tali kɛ sa avenant na n'o ye farankankura ye ka ɲɛsin bɛnkan ma bɛnkan min kun sigira sen kan mars kalo tile 2 san 2017 Mali gouvernement ale ni société Fekola SA ni ɲɔgɔn cɛ o tun bɛ tali kɛ sanu ale bɔli ko la Medinakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba marabolo fana y'o ye tuguni Kayi ale kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o ko ni an ka sɛbɛnkuraw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min sɔrɔ min bɛ ka kɛ nin waati in na Mali ka hakɛ ani société in ka hakɛ bɛ se ka dakɛɲɛ u y'a fɔ sa ko k'a ko kurakuraya yaasa ka se ka sigili sɛbɛn k'olu falen o hukumu kɔnɔna na sa sigili sɛbɛn falenni ko bɛna na min ye o ye Fekola SA ale kun ye tako sabanan min fɔ sa k'a fɔ ko ka farankankura k'a ye n'o ye mɔnɔbɔliko kura ye o bɛna yɛlɛma sabula bɛnkan kun kɛr'o la san 2017 san sariya kura min talen filɛ nin ye o b'a to sa u ka farankankura in n'o y'u ka sigili sɛbɛn min kun dir'u ma mars kalo tile 2 san 2017 k'a lajɛ sa ka o kɔnɔnaw yɛlɛma ka taa sira dɔw fɛ yɛlɛma bɛna tali kɛ min na kosɛbɛ o ye dugujukɔrɔfɛn yɛrɛ min bɛ sɔrɔ k'a lajɛ k'a jateminɛ kosɛbɛ minnu bɛ se ka bayɛlɛma ani minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ ka yiriwali baaraw kɛ min ye sɔrɔ ye Mali ani ka kɛ an ka sariya kuraw sigilen sen kan sa ani impôt kow k'olu bɛɛ lajɛlen don ba la kura ye Mali yɛrɛ fana sa ale ka code min bɛ yen o kɔnɔna na fɔra ko ka dugudenw olu minnu ye dugutigiw ye olu niyɔrɔ kana dɔgɔya ko in na dɔ ka fara gouvernement fana ka sɔrɔta kan min ye a jɔyɔrɔ fana ka bonya sanutigiw olu ka baara hukumu kɔnɔna na o ka se ka sigi sen kan Fekola ale sɔnna o ma fala ye sariya kura in dilanna ka di olu ma o la ministre min bɛ halisa dugujukɔrɔ nafako kunna décret sabanan min tun bɛ a bolo sa o bɛ tali kɛ sigili la sigili min bɛna kɛ sanu bɔli ale ni lithium bɔli ye an ka jamana kɔnɔ ani dugujukɔrɔ nafaw lithium Mali SA ale de kɔni yamaruya kun dira ale ma sa min ye Torokotokaw fɛ yen Buguni mara la ale ka se ka o baara kɛ o baara in sigira sen kan o kalifara ale la ale ka se k'o kɛ min ye décret wɛrɛ fana bɛ yen tuguni n'o bɛ tali kɛ min ye lithium ale bɔli la an ka jamana kɔnɔ hali bi ka se ka ɲinini fana kɛ k'o sigi sen kan n'o ye permis d'exploitation ye o baaraw ko o fana fara Semos SA ale bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ o baara in na sa n'o ye ka sanu k'ale ɲinini kɛ ka tila k'a bɔ sajolakaw olu fɛ yen Kayi marabolo la o dira ale ma min ye décret wɛrɛ fana bɛ yen tuguni min bɛ tali kɛ sigili sɛbɛnna ale ni sanu ni dugujukɔrɔfɛnw ɲinini na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka sigi sen kan sa n'o ye lithium min bɛ Bugunikaw fɛ yen o laɲinini hukumu kɔnɔna na sa Fabulakaw fɛ yen Buguni marabolo la Buguni région yɛrɛ kɔnɔna na k'o fana sɛbɛnw olu fana dira o décretw fana sigira sen kan
décret wɛrɛ min fana sigira sen kan o bɛ tali kɛ sa bɛnkan na bɛnkan min bɛna tɛmɛ mali gouvernement ale bɛna yamaruya di société min bɛ n'o ye somisi sa ye ale fana ka se ka baaraw kɛ n'o ye dugujukɔrɔ nafa bɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sanu siyamakaw fɛ yen kajolo sikaso ale marabolo kɔnɔna na nin yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye o ye k'a fɔ sa min ye sanu yɛrɛ yɛlɛmaba minnu kɛra la sa mali n'u kun ye bɛnkan minnu kɛ a ka se ka ye bɛnkanw u bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ da kelen fɛ o la sa min ye société min bɛ n'u b'a fɔ ma ko Leo Lithium Ltd ale ni French Ltd ka taa fara international ko ka sa ale ni Mali Lithium BV ani Lithium di Mali fala ye olu ka bɛnkan sɛbɛn o sigira sen kan septembre kalo tile 12 san 2024 maa min bɛ sa n'o olu ye société n'o ye Ali de Goldo ani ni Semos SA ye olu ka bɛnkan sɛbɛn fana sigira sen kan septembre kalo tile 12 san 2024 minnu ye futur mineral kɔdilali ye ale ni olu fana ka baaraw sigira sen kan min ye novembre kalo tile fɔlɔ san 2024 maa minnu bɛ sa n'olu ye siyamakaw ye n'o ye sanu ɲininaw ye siyamakaw fɛ olu ka papiye tɛgɛnɔ bilara novembre kalo tile 15 san 2024 nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen sigira sen kan sa yaasa nin sanubɔyɔrɔ ninnu fɛɛrɛ kura minnu bɛ yen n'u bɛna u yamaruyaw ka baara kɛ mali gouvernement a k'u yamaruya yaasa u ka se ka baara kɛ bɛnkan ka kɛ filinga kɔnɔ ye baara la tuguni u ka se k'u ka baara kɛ hakilisigi ni basigi ale kɔnɔna na minisiri min bɛ dugujukɔrɔ nafako kunna ale ye o de ɲɛfɔ kunungo conseil de ministre kɛnɛ kan min ye minisiriw ka baara bolodaliw hokumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna ale ni décentralisation a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kalata sɛbɛnw ye o lakurakuralen bɛ kɛ san o san n'an b'a fɔ ma ko révision annuelle de lisi san 2025 ta ale ye ɲɛfɔli kɛ o la a ko min ye lisiw n'o ye kalata lisiw kurakuralen san 2020 kɔnɔna na k'a baaraw kan ka daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa ban décembre kalo tile 31 baara in kan ka kɛ komini 815 o de kɔnɔna na arrondissement 7 min bɛ bamakɔ kɔnɔna na olu bɛ a la an ka lasigidenso 48 baara in bɛna kɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa maa tɔgɔ kɔni bɛ lisi kan ne b'a fɛ k'i sigiyɔrɔ bila i ye sigiyɔrɔ falen i ye dugu falen i ye kin falen fala ye i bɛ wuli ka taa k'a daminɛ octobre kalo nata tile fɔlɔ ka taa i bugunatigɛ k'a yɛlɛma k'a kɛ i ka sigiyɔrɔ ye yaasa i bɛ se ka kala ta ye cogo min na nin baara in ye san o san ye élection bɛ yen o élection tɛ yen o sariyakisɛw kɛlen don k'o yamaruyaw ka se ka kɛ a kɛkun ye sa fasoden minnu b'a fɛ ka taa kalata la olu tɔgɔ ka ye fichier électoral o kɔnɔna na ani yɛlɛma minnu bɛ don ka ko la nka min ye sɛbɛn ninnu ye baara bɛ kɛ min ka san o san o ye baara min kɛra salon ko n'o o ye liste administrative commission administrative maa minnu b'a baara kɛ togodaw la olu ye min kɛ fichier baarakɛyɔrɔ la olu bɛ baara k'o ka san kura ta nata in o fana bɛ labɛn o la sa k'a daminɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka taa se octobre kalo tile 31 ma o baara kunfɔlɔ bɛ se ka kɛ maa minnu b'a fɛ ka ye a ko la sa olu bɛ se k'o sen don o ko la fala ye min ye opération de liste yɛrɛ ye san 2025 ta o kɔni bɛna kɛ ni jaabiw ye jaabi minnu sɔrɔla salon ko i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministère de l'administration territoriale ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ nka min ye SJ ye sɛbɛnw bɛ bɔ ale de fɛ yen han awɔ parce que yɛlɛma donna sɛbɛn na o Musa ni ta ye kɔmɔ ye n'a fɔra ko kɔmɔ bɔra Musa ni k'i dogo SJ de ye élection labɛn yɔrɔ ye administration territoriale ko marabolo b'ale bolo donc n'ale baara kɛ on s'en donne à l'âge ale de b'a tɔ bɛɛ kɛ sa parce que ale de bɛ fichier baaraw kɛ fichier kuturuba yɛrɛ baara kɛyɔrɔ bɛɛ donnen don SJ kɔnɔna na sisan parce que fɔlɔ dɔw de tun bɛ yen ko délégation générale aux élections olu ka baara tun ye fichier dɔrɔn de maa minnu sara o maa minnu yɛlɛmana o minnu tɛ yen o olu de b'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ka sɔrɔ ka liste kura sigi minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ani sifinw ka ko kunna a ko k'u bɛ min sigi san o san n'a bɛ fɔ o ma ko kan vacances citoyennes o ta ko sen ta sa ko u bɛna taa kɛ Joyila ale ni Fanakaw olu fɛ yen denmisɛnnin 300 o de bɛna wuli ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ kɔnɔna na min ye kan ye sa ka taa o baara kɛ hukumu in kɔnɔna na ɲinan ta ko fasoden ɲumanya waleyaw a bɛna tali kɛ o la ni jamana kanu ni bɛn ni kelenya o hukumu kɔnɔna na bɛɛ lɔ di ɲɔgɔn ma min ye baro sigiw ye o bɛna taa ye a ko la bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn kan ani an bɛ se ka sigiw diya ɲɔgɔn bolo cogo min fasoden ɲumanya walew ko minnu bɛ yen bi n'o olu bɛ dɔrɔgu taw ni kow la olu bɛ se ka bali cogo min faso jɔli ani ka yɔrɔ minnu bɛ yen bi n'o olu ye yɔrɔ faso yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔw ye ani maa yɔrɔ ni farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ minnu bɛ yen n'olu tiɲɛna u bɛ t'olu la kurakuraya marabolo ninnu kɔnɔna na n'o ye Fana ni Joyila ye
baara dɔ bɛ tali kɛ fana min ye yɔrɔw olu furanni na su ani tile maaw mago bɛ jɔ yɔrɔ min na ka t'olu furan ka ɲɛ maaw bɛ bisimila yɔrɔ min na k'olu fana bɛɛ lajɛlen baara kɛ farikolo ɲɛnajɛ seko ni dɔnko o bɛna na ye a la ka yaala ka taa min ye an ka yɔrɔ kɔrɔw ka t'olu lajɛ buguri ni joyila ni fanakaw fɛ yen o bɛɛ lajɛlen bɛna k'a la vacances citoyennes ko ale kɔni ye ministériso ka baara belebeleba ye min bɛ sifinw caman fara ɲɔgɔn kan san o san hakilina min bɛ bi na n'o ye malikurako hakilina ye k'o don hakiliw la baaraw ka se ka kɛ o la yanni kalan ta ale waati cɛ minisiri ko sa ko nin baara nin kɔni bɛna kɛ zen in ta a bɛna taa kɛ joyila ale ni fana o marabolo kɔnɔna na minisiri min bɛ dugukolo ko ani maaninfinw ka ko kunna fala ye ale kɔnsɛri minisiri ladɔnniya sa ko min ye dɔgɔfiyɛba min bɛ sigi san o san sojɔlaw tɔgɔla dɔgɔfiyɛ n'o ye salon de l'habitat ye k'a ta ko 8 na o bɛna kɛ a bɛ kɛ sa min octobre kalo tile 9 ka taa bila tile 11 na baara bɛna kɛ Bamako k'i fasa ja kaki ka se ka so sɔrɔ waati gɛlɛmanw kɔnɔna na babu bɛna tali kɛ o la min ye salon de l'habitat ye ale ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye fɛɛrɛ kɛnɛ min b'a to sa maa minnu bɛ yen n'olu bɛ sojɔko hukumu kɔnɔna na cɛncɛn feerela bɛlɛ feerela bɛnintigi sojɔla architecte géomètre u ma anw kɔnsɛriw fɔ dɛ fala ye on s'entend non monsieur le ministre an tɔgɔ k'a la dɛ hali u kan ka maire k'a la o ko o baara olu bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ so kelen kɔnɔ fala ye tile 3 ɲɛŋwɛn degun minnu bɛ k'olu fɔ baara ninnu senfɛ sa ko maa ma falo min na ka na ɲɛfɔli kɛ soko taabolo la nin waati na kuma tɛ bi titre foncier ko kuma min bɛ sen na k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye barosugiw fana kɛrɛfɛ sa min ye sojɔlaw ye architecte ale ni maa minnu bɛ baara kɛ n'o ye ingénieur ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna musaka bɔlaw fana olu fana bɛ wele ka se ka na ɲɛfɔli kɛ maaw ye baara ninnu kɛnɛ kan min ye fɛɛrɛ kɛnɛ in sigilen filɛ nin ye k'a b'a to sa laɲiniba minnu bɛ yen ni yɛlɛma minnu kɛra gouvernement ani nin baarakɛla ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔli kɛ min ye gɛlɛya minnu yɛrɛ bɛ dugukolo ko la bi an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ɲinan ta ye hukumu kɔnɔna na sa ko baara bɛna tali kɛ o la minisiri min bɛ kɛnɛya an ka jamana kɔnɔ n'o ye médecin colonel major a kɛra colonel major ye han fala ye zute ninnu nkalon don nin waati n ko ni 22 sera kamakun bɛ lajɛ de fala ye o la Asaba Jalo an b'a fɔ ma ko félicitations parce que sabula a ka jala dɔ farala a kan kɛnɛya ko ta na sira fɛ a ko bana min bɛ yen n'o ye dengue ye sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn in ko dɔ farala hakɛ kan dɛ ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kan président ko sa ko an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min na ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye an k'an kɛnɛma to yaasa jamana bɛ se ka baara k'ale la cogo min na Bamako septembre kalo tile 19 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali chevalier de l'ordre national